yiriden dɔ bɛ yen nɔ ni a kanunen don kosɛbɛ ni an b'a wele petit cola ni mɔgɔ caman b'a dun nka u t'a dɔn nafaba minnu b'a la o kama nin video in na n bɛna nafaba 10 n bɛn'o ɲɛf'i ye min nafa ka bon kosɛbɛ n'a bɛ se k'i dɛmɛ i ka diɲɛlatigɛ la o t'a bannen fana ye video in laban na n bɛna bonus ye n bɛn'o f'i ye n'o ye sɛgɛrɛ ye ni caman t'o dɔn petit cola la n'aw sɔrɔ i bɛ fɛ k'o bɛɛ lajɛlen dɔn i ka video lajɛ fo ka taa fa banna ka video nafa ka an ka daminɛ. N'a foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i y'a nin video in kɛ ka d'a kan petit cola mɔgɔ caman bɛ a dun an b'a ye denmisɛnninw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kanbelenninw hali bogotiginin dɔw caman na u bɛ petit cola dun nka mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ a bɛ nafa min ɲa petit cola n'a sɔrɔ i t'a dɔn i n'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na a non scientifique n'o ye ɲininkɛlaw ka tɔgɔ dalen ye a tɔgɔ de ye Garcinia o y'a tɔgɔ dɔnni min ni scientifique b'a dɔn o la nka i ka dɔn k'a fɔ jamana dɔw la dɔw fana b'a wele awe nka caman b'a dɔn petit cola de la nka i ka dɔn k'a fɔ yiriden min don nafa caman b'a la o kama nafaba 10 min ni y'o fɔ n ko n bɛn'o f'i ye o nafaba fɔlɔ n'a sɔrɔ i mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i ka bon walima yɛrɛ fana i bɛ fɛ ka dɔ bɔ i ka dumuni kɛta la i ka dɔn k'a fɔ petit cola bɛ se k'i dɛmɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ i k'i jija i ka petit cola hali n'a kɛra den kelen walima den 2 ye tile kɔnɔ i cayalen ba kana tɛmɛ den 3 kan don o don i ka to k'o ɲimi n'a ka di yɛrɛ b'a kɛ siɲɛ 2 ye tile kɔnɔna na min nafa ka bon kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka dumuni kɛta k'o dɔgɔya n'a sɔrɔ i bɛ fɛ caman yɛrɛ ka bɔ a la joona i bɛ se ka kɛ siɲɛ 3 ye sɔgɔmada fɛ tilegan fɛ ani su fɛ n'a sɔrɔ i bɛ to k'o a ɲimi don o don tile kɔnɔ siɲɛ 3 a ka ca ala fɛ a bɛ teliya joona e ka dumuni kɛta o bɛ dɔgɔya n'i ka dumuni kɛta dɔgɔyara a caman na i bɛ fasa n'a sɔrɔ fasali n'o de ka di e ye o ye a nafaba dɔ ye. A filanan n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i ka dumuni tɛ yɛlɛma joona n'i ye dumuni kɛ dumuni bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma yɛlɛma i ka dɔn k'a fɔ petit cola in a bɛ se k'i dɛmɛ o yɔrɔ fana kosɛbɛ petit cola i k'i jija i k'a ɲini ka bila i bolo i ka sokɔnɔna na i tila o tila dumuni na i bɛ kuru kelen dun sɔgɔmada fɛ tilegan fɛ ani su fɛ tile kɔnɔ siɲɛ 3 a ka ɲi i tila o tila dumuni na i bɛ kuru kelen dun i kɛlen k'a dun dumuni kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ni dumuni yɛlɛmali n'o bɛ teliya o fana nafaba dɔ ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn. A sabanan n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ fɛ i ɲɛ ka jo i dun tɛ fɛ ka sunɔgɔ joona a caman na n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ walima ci dɔw b'i bolo su fɛ i dun bɛ fɛ i ɲɛ ka jo i tɛ fɛ ka sunɔgɔ joona i ka dɔn k'a fɔ petit cola a bɛ se k'i dɛmɛ o fana na i dan ye dɔrɔn ka petit cola den kelen walima den 2 i b'o ɲini dɔrɔn k'o ɲimi n'i y'o kɛ a b'i ɲɛ jo ka d'a kan substance dɔ b'a la n'an b'a wele caféine ale propriété ale nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye n'i ɲɛ bɛ jo o y'a nafaba dɔ ye mɔgɔ caman fana tɛ min dɔn. A naaninan i ka dɔn k'a fɔ muso min bɛ yen k'a fɔ ko laada kɔnɔdimi gɛlɛn k'o b'u la petit cola a ɲini ka bila i bolo kɔrɔ tuma bɛɛ n'i ka laada na wagati sera wagati min na ni kɔnɔdimi y'a daminɛ o wagati nin na i bɛ to ka petit cola i bɛ to k'a ɲimi a kɛra mugu bɔlen ka bila i bolo walima a kɛnɛ yɛrɛ a kɛr'o ye o b'i bolo i bɛ to k'a ɲimi tuma bɛɛ n'i bɛ to ka petit cola ɲimi n'a sɔrɔ i muso min bɛ k'a fɔ ko laada kɔnɔdimi gɛlɛn ko b'i la n'an b'a wele dysménorrhée a bɛ kɛ sababu ye k'o fanga k'o dɔgɔya ka i ka laada kɔnɔdimi gɛlɛn ka camanba bɔ a la a dɔw la yɛrɛ a bɛ se k'a ban yɛrɛ petit cola a bɛ se k'o nafa fana ɲa ka d'a kan sisan dɔ b'a la n'an wele théobromine ale nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ walasa laada kɔnɔdimi gɛlɛn dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na walima k'a yɛrɛ ban donc i k'i jija petit cola i k'a ɲini ka bila i bolo kɔrɔ muso bɛ yen k'a fɔ ko laada kɔnɔdimi gɛlɛn b'i la a ka ɲi i bolo a b'i dɛmɛ i ka kɔnɔdimi kɔnɔna na. A duurunan n'a sɔrɔ cɛ min bɛ yen k'a fɔ k'i ka teli dilan sanfɛ n'an b'a wele éjaculation précoce ni dɔw b'a wele dununkɔrɔnin i ka dɔn k'a fɔ petit cola a nafaba dɔ fana y'o ye n'a sɔrɔ o bɛ mɔgɔ min na donc i ka dɔn k'a fɔ petit cola i bɛ se k'a dun wagati bɛɛ lajɛlen na sɔnni i ka kafoɲɔgɔnya daminɛ walima i mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ hali i ka denkisɛ k'o ka dɔgɔn i ka to ka petit cola dun tile kɔnɔ siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka fanga di denkisɛw ma ani fana a bɛ se ka sababu ye hali lawaji nali k'o sumaya min bɛ se k'a to e bɛ se ka nafa caman sɔrɔ dilan sanfɛla la o fana nafa caman ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn petit cola la. A wɔɔrɔnan n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko joli k'o bɛ to ka bɔ i la ka caya walima ni joli bɔr'i la a nɔgɔyali bɛ gɛlɛya petit cola i ka to k'o dun ani fana n'a sɔrɔ muso min bɛ yen nɔ k'i ye den fana sɔrɔ ko den kunkoloso yɔrɔ dɔ la den kunkoloso sanfɛla la an b'a wele fontanelle o yɔrɔ in i b'a dɔn a caman bɛ na an fɛ yan nɔ ni den fitinin ni o bɛ teliya i b'a sɔrɔ o ŋɛɲɛnakili kɛtɔ la i y'a ye o bɛ teliya donc dɔw bɛ bɔgɔ k'a la dɔw fana bɛ situlu ani charbon k'o ɲagami ɲɔgɔn na k'o k'a la nka i ka dɔn k'a fɔ petit cola jɔyɔrɔba bɛ o yɔrɔ fana na n'a sɔrɔ i ye den sɔrɔ i bɛ petit cola ɲini n'i ye petit cola ɲini i b'a laja n'i y'a laja i b'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ i bɛ situlu ɲagami a la n'i ye situlu ɲagami a la i bɛ se ka mun den kunkolo yɔrɔ in na yɔrɔ min bɛ ɲɛnakili a ka ɲi kosɛbɛ a b'a to camanba o bɛ bɔ a la degun min n'i bɛ ka siran o ɲɛ a b'a to o t'a sɔrɔ o fana ye nafaba dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ fura caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ dilan ni petit cola ye n'a sɔrɔ i t'a dɔn. A 7nan i ka dɔn k'a fɔ
mɔgɔ bɛ k'a fɔ k'i da kasa bɛ bɔ kuma bɛɛ n'an ma wele mauvaise haleine i ka dɔn k'a fɔ petit cola fana bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ ka d'a kan e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i bɛ to ka petit cola k'i bɛ to k'a ɲimi sɔgɔma tile fɛ walima ani sufɛla yɛrɛ fana tile kɔnɔ siɲɛ 3 walima n'o yɛrɛ fana man di ye n'a sɔrɔ i bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ la k'i bɛna bɔ ka taa jama yɔrɔ la kuma o kuma i ka to ka petit cola hali n'a kɛra den kelen i k'o ɲimi a bɛ da kasa a b'a bɛɛ lajɛlen tigɛ a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana a caman na mauvaise haleine min n'o bɛ k'e degun a bɛ se ka sababu ye k'o fana dabila o fana nafaba dɔ ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn a la donc n'a sɔrɔ da kasa bɔ k'o bɛ k'e sɛgɛn kana jɔrɔ yɛrɛ petit cola i k'o k'i tagama ɲɔgɔn ye a seginna n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko kolotuguda dimi ko o b'e la ko kuma bɛɛ i kolotuguda k'o bɛ dimi i n'a fɔ senkuruba dimi n'a ɲɔgɔnnaw n'an b'a wele gonarthrose walima kolotuguda dimi arthrose n'a ɲɔgɔnnaw walima yɛrɛ ko kolotuguda dimi fan bɛɛ k'o bɛ to k'e sɔrɔ wagati ni wagati la walima kuma bɛɛ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma i k'i jija petit cola i ka to k'ale dun petit cola n'i bɛ to k'a dun wagati ni wagati a b'i dɛmɛ kosɛbɛ hali dimi min b'i kan a bɛ se ka camanba bɔ dimi na mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka dimi fana da antalgique o y'o fana sɔrɔ petit cola la petit cola fɛn caman de b'a la mɔgɔ caman tɛ min dɔn i ka to ka petit cola dun a bɛ kɛ sababu ye kolotuguda dimi ninnu a bɛ se ka camanba bɔ a fana na min nafa ka bon kosɛbɛ ani fana la bɛ se ka kolow fana sinsin donc petit cola i kana ɲinɛ a kɔ a bɛ se k'i dɛmɛ o yɔrɔ fana na tuguni a kɔnɔntɔnna a bɛ se k'i dɛmɛ fana n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko sinusite k'o b'i la ni bamanankan na n'an b'a wele muraba o ye degun ye n'a bɛ mɔgɔw sɔrɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka kunkolodimi gɛlɛn k'o lase adamaden ma walima ka nun girin sufɛ fiɲɛ sɔrɔ o bɛ se ka gɛlɛya i ma walima kuma bɛɛ i ka mura o bɛ caya kuma bɛɛ mura b'i minɛ o caman na n'i y'o y'i la a bɛ se ka kɛ sinusite ye n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ko o bɛ k'e degun ko ɲɛnakili bɛ to ka degun e k'i jija petit cola i ka to k'a dun i k'e ka petit cola dun i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka nun wo k'olu dayɛlɛ walasa fiɲɛ a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na walasa ale bɛ se ka kisi sinusite mura degun ye ni o bɛ degun i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na walima nun geren ninnu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba k'o b'o la o fana nafaba dɔ ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn i k'i jija petit cola n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ sinusite b'i la i ka to k'a dun wagati ni wagati a b'i dɛmɛ kosɛbɛ a tanna n'a sɔrɔ e cɛ min bɛ yen k'a fɔ ko dilan ka i fanga ka dɔgɔ walima hali ni fanga b'i la k'i bɛ fɛ caman caman ka fara kan walasa madamu ka nisɔndiya wagati bɛɛ lajɛlen na i ka petit cola i k'a ɲini ka bila i ka so kɔnɔna na o ye gindo ye min nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan cɛ o cɛ bɛ yen k'a fɔ sɔnni ka kafoɲɔgɔnya daminɛ k'i ye petit cola kisɛ 1 walima kisɛ 2 yɛrɛ an ka kisɛ 1 min ka ɲi walasa a kana na dama tɛmɛ k'e y'o dun ka o ban sɔnni ka kafoɲɔgɔnya daminɛ i ka dɔn k'a fɔ a b'i ka dilan a b'a diya i bolo a bɛ kɛ sababu ye ni cɛya n'a bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ ni cɛya n'a bɛ wuli ka ɲa i yɛrɛ sago la i bɛ mɛn min k'o dilan na fana a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o fana nɔgɔya walasa i bɛ se ka k'i yɛrɛ sago ye dilan sanfɛ cogo min na ka d'a kan aphrodisiaque o caman de bɛ petit cola la mɔgɔ caman b'o yɔrɔ de dɔn a la nka caman bɛ yen nɔ n ye minnu fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ caman t'olu dɔn a la ninnu bɛɛ ye petit cola nafaw ye donc n'i bɛ to ka petit cola ɲimi wagati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka nafa fana ɲa i ye i b'a fɔ n kun y'a f'i ye ka tɛmɛ cogo min na n ko bɛna bonisi k'o d'e ma video laban na e mɔgɔ min ye video lajɛ fo ka se nin yɔrɔ la n ka foli b'i ye kosɛbɛ n'a sɔrɔ i ma abonné i k'i abonné i ka j'aime ta i ka partager fana donc maintenant i ka dɔn k'a fɔ an video ɲɛnamaw kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa ka kunnafoniya caman sɔrɔ diɲɛlatigɛ taabolo ani banaw kan donc maintenant an bɛ video min kan bi n'o ye petit cola ye n y'a fɔ n ko bɛna bonisi minnu ɲɛf'i ye petit cola kan donc bonisi o ye mun ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn cɛ caman bɛ yen nɔ o haminako ye o ye ka cɛya bonya k'a janya n bɛna nin min f'u ye petit cola fana bɛ se ka o kɛ jateminɛlikɛla caman ye min yira scientifiquement a yiralen tɛ k'a fɔ jagoyanifin ko n'i y'a kɛ k'a bɛ se ka kɛ nka jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko petit cola i b'ale mugu i b'a ɲini n'a sɔrɔ i bɛ taa mugu fana sɔrɔ i b'a laja n'i y'a laja i b'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ i bɛ situlu ɲagami a la n'i ye situlu ɲagami a la i bɛ to ka kɛ a cɛya sama ka jigin i tɔgɔ kɛ a cɛya sama ka jigin donc maintenant n'i baarada k'o ye a caman na tile kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 a bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛya ka bonya ka janya o ye jateminɛlikɛlaw ka kuma ye n b'a f'i ye ka yira k'a fɔ siyansi ma a yira jagoyanifin na k'a bɛ se ka kɛ nka jateminɛlikɛlaw de y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a faamuyara donc n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'o y'i haminako ye i bɛ se ka essayer k'a lajɛ n'a y'a janya c'est bon i bɛ Dr Ture ye i bɛna fɔ k'a barikada n'a sɔrɔ a m'a kɛ fana i ka dɔn k'a fɔ jagoyanifin tɛ k'a kɛ nka n'i y'a kɛ a bɛ se ka nafa ɲɛ i ye i bɛ se ka essayer k'a lajɛ donc i ka dɔn k'a fɔ o fana ye petit cola nafaba dɔ ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn ni video in n b'a dɔn a ye nafa caman y'a ye i fɛn caman faamuya a kan fana n'a sɔrɔ video in diyara i k'i abonné n'a sɔrɔ i ye fɛn caman faamuya a la fana i b'a fɔ n ye commentaire la i ka dɔn k'a fɔ samedi samedi video kura kɛ walasa kunnafoniya ɲuman d'i ma kɛnɛya kan i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ